Joliba TV News filɛbaw an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma arajo Joliba lamɛnbaw diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen an bɛ aw bɛɛ fo dantɛ foli min na an b'a fɔ ɲɛna aw bisimila kunnafoni gafew olu lakali kɛnɛ kan gafe minnu bɛ sɛbɛn don o don an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw an y'a kanu ka nin waati de sugandi ka gafe ninnu lakali aw ye bamanankan na aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni na cogo min na o la an b'aw bɛɛ fo bi ye tarata ye min bɛ tali kɛ utukalo tile 10 san 2021 don kɛrɛnkɛrɛnnen min ni an bɛ o ɲɛsin ni kunnafonidi gafew ma limanaw ka jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ gafew la bakurunbaw la ka jira k'a fɔ min ye kunnafonidi sɛbɛnw olu b'an bolo kɔrɔ Nouvelle Horizon bi yan l'Indépendant bi yan Les Échos bi yan l'Indicateur du Renouveau bi yan Le Soir de Bamako olu de b'an bolo kɔrɔ limanaw gafe ninnu caman kumana min ka o ye banmanca wale min kɛra an sɔngo mara la kɛrɛnkɛrɛnnen la Wataguna ni maa 51 olu de ni tiɲɛna a ko siratigɛ ninnu na an bɛna an da don a la sisan ka jira k'a fɔ fana min bɛ tali kɛ nin waati in na min ye an ka ɲɔgɔndanw san laban ɲɔgɔndanw kalanko siratigɛ ninnu na a jira k'a fɔ BT1 ani BT2 o daminɛna kunungo jamana fantan ani naani nka min ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ k'u ka hakɛw ɲini syndicat signataire du 15 octobre olu caman wulila ka jɔ u ye wulikajɔw kɛ walasa ka se ka ɲɔgɔndan ninnu ka bali kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la limanaw fo ka taa se min bɛ tali kɛ a jala k'a fɔ bamancima dɔ bɛ yen ni ale yɛrɛ bɛ kaso la ka ban a jala k'a fɔ lamɛrikɛn jamana bɛ ale nɔfɛ ko fo k'a di ni o ye Ibrahima Mimi Ould Baba walima min bɛ tali kɛ Fawaz n'u kama Ibrahima Dis ani Mimi Ould Baba lamɛrikɛn jamana bɛ olu nɔfɛ wa Mali yɛrɛ jamana jɛna n'a ye k'o di u ma min bɛ tali kɛ nin waati in na a jala k'a fɔ mankanba de bɛ sanu bɔyɔrɔ ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya damanda min filɛ nin narenakaw ka sifinnakaw wulilen don k'u jɔ bi ko u tɛ jɛn n'a ye sanu ka bɔ ka se ka olu ka yɔrɔw n'o y'u ka sigidaw ye k'a bɛɛ tiɲɛ k'u kɔ don a la k'a sɔrɔ dun olu fana tɛ nafa foyi sɔrɔ a la kunnafoni sɛbɛn y'u da don a la limanaw kunnafoni sɛbɛn y'u da don kunnafoni wɛrɛw la min bɛ tali kɛ MINUSMA diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan olu ka baara min ye an ka jamana faamaw ye o y'a jira k'a fɔ laɲini 4 kɔni bɛ olu b'o kɛ MINUSMA fɛ kunnafoni sɛbɛn y'u da don a la limanaw fo ka taa se kunnafoni misɛn caman wɛrɛ ma kunnafoni sɛbɛn y'u da don minnu na an bɛna minnu lakale aw ye o la an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ye ale kumana limanaw fasidi sɛbɛn in kumana a y'a jira k'a fɔ ɲɔgɔndan min bɛ yen ni an kama ko brevet de technicien ko lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye ancien signataire du 15 octobre ye jamana fan caman fɛ kunungo n'i ye jateminɛ kɛ Sikaso Ɲoro ka se hali Bamako yan ma min ye lakɔli karamɔgɔw ye fo ka taa se Sevare Kati ko lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu b'u ka hakɛ ɲini na nin waati in na k'olu ni an ka finitigiw dɔw karila ɲɔgɔn na sabu u tun bɛ fɛ ka ɲɔgɔndan ninnu ka a bali o ye brevet de technicien BT1 ani BT2 a jɔla k'a fɔ kunungo tiɲɔgɔnya kɔni tɛmɛna lakɔli karamɔgɔ ninnu ani finitigiw cɛ sabu lakɔli karamɔgɔw ka fɛla de ko ka muruti farida ni o ye désobéissance civile limanaw ka kalansow bɛɛ lajɛlen u tun bɛ fɛ ka o de datugu nka a na kɛ min ye jamana faamaw ye u ma sɔn o ma u ye finitigiw bila jamana fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanso ninnu kɔnɔna la walasa o bɛ se ka bali cogo min na yɔrɔ ka kɛɲɛ ni o waati kelen kunungo ntɛnɛn a jirala k'a fɔ tile 12 o baarabila o bolodalen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ lakɔli karamɔgɔw olu fɛ a min daminɛna kunungo ntɛnɛn utukalo tile 9 san 2021 n'i ye jateminɛ kɛ minisiri min bɛ yen n'ale bɛ kalanko kunna madame Sidibe Doudou Ousmane ale yɛrɛ yera kunungo Bamako ba kinibolo yan fan fɛ limanaw walasa ka se ka baara ninnu ka koromokari min bɛ tali kɛ a yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la k'u filɛ nin ka baaraw daminɛ wa ko a bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ jamana marabolo fɛn fɛn bɛ yen ni ɲɔgɔndan ninnu bɛ ka kɛ yen ka fara Bamako kan ko kalandenw hakili sigi k'a fɔ ɲɔgɔndan ninnu bɛ ka kɛ bonya ani karama kɔnɔna la minisiri b'o fɔ waati min na o y'a sɔrɔ limanaw jamana fan dɔw bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso lycée Monseigneur Didier de Montclor a jala k'a fɔ lakɔli karamɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ syndicat signataire du 15 octobre kɔnɔna la u yera ye u ni faamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Fulaso yɔrɔ dɔw bɛ yen
uni lakanabaw karla ɲɔgɔnna o yɔrɔ kofɔli ninnu na sabu kun bɛ fɛ ka ɲɔnda ka bali o yɔrɔ ninnu na yen nɔ yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen fana i n'a fɔ Ansongo Burem ani Sevare fo ka taa se Ɲoro ma ko gazi ci yɛrɛ bɔra o yɔrɔ kofɔli ninnu na sabu lakɔli karamɔgɔw kun bɛ wulikajɔba de la ka se ka kalan ninnu ɲɔnda ninnu ka bali lycée Mambi Sidibe Katikaw fɛ a jɛla k'a fɔ fɛɛrɛw kɔni tigɛra yen nka o n'a ta o ta fɛɛrɛw tigɛ o tigɛ ko lakɔli karamɔgɔ dɔw taara lakɔlidenw tɔgɔ bɛ sɛbɛn gafe minnu kan k'a nɔrɔ kilasiw da la walasa i bɛ se k'a dɔn i bɛ taa ɲɔgɔndan kɛ yɔrɔ min na ko lakɔli karamɔgɔ dɔw taara ka olu fara walasa u kana se ka ɲɔgɔndan in kɛ i mana nin bɛɛ kun ye mun ye lakɔli karamɔgɔw k'u b'u ka hakɛ de nɔfɛ article 39 ale ka se ka lawaleya kuma ye nin ye Nouvelle Horizon de y'a fɔ Nouvelle Horizon kelen ka kuma la ko bamanciya wale min ni o kɛra limanaw a kɛra sababu ye maa 51 olu de bɔnɛna u ni na limanaw ko nka a bɛɛ lajɛlen n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛɛ ye jamanaden gansanw ye n'o ye civiliw ye wa maaw ma bɔnɛ u ma da maaw bɔnɛni ma u ni na maaw bolofɛnw caman tiɲɛna maa caman fana o joginna a ko siratigɛ la hali u ka bagan minnu bɛ yen limanaw nin kɛra yɔrɔ jumɛn ye Ansongo mara Ansongo n'i y'ale kofɔ ka ban o bɛ min bɛ tali kɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ ani Niger cɛ dugu min bɛ yen n'u k'a ma ko Wataguna limanaw ani ka taa se Karu Dirga Dawutegef a kɛra o yɔrɔ kofɔlen ninnu de la walasa limanaw fasirili sɛbɛn Nouvelle Horizon ka fɔ la a ko a bɛ san damadɔ bɔ sisan ni ɲɔgɔnna walejugu bɛ kɛ Gawo mara la ni maa hakili b'a la a bɛ san damadɔ bɔ sisan Gawo yɔrɔ Maku ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen n'o ye mécanisme opération de coordination MOC olu ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yen walejugu taara ka olu sɛgɛrɛ maa 100 ɲɔgɔnna o bɔnɛna u ni na nin cogoya kelen na a bɛ maa hakili jigin fana Ogosagu Jabali Sobameda ani min kɛlen ye nin ye sisan Ansongo limanaw a bɛ maa hakili jigin nin walejugu ninnu na i b'a sɔrɔ a kɛ o kɛ maa 100 hirikaw olu de bɛ bɔnɛ u ni na limanaw yɔrɔ o dun tɛ fɛn min n'a bɛ jamanadenw hakili sigi o de la a jirala k'a fɔ préfet min bɛ yen n'o bɛ Ansongo Umar Kida ale yɛrɛ welela Nouvelle Horizon maaw fɛ a ka ɲɛfɔli la a y'a jira k'a fɔ waleya in kɛra sufɛla de fɛ a bɛ kɛ waati min na o dun y'a sɔrɔ finitigiw n'o ye armée malienne olu tun tɛ a yɔrɔ kofɔlen na ko ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli fɔlɔ minnu kɛ ale y'a jira k'a fɔ ko maa 30 ɲɔgɔnna olu de fatura a ko siratigɛ la nka o kɔfɛ maire min bɛ yen n'o bɛ Ansongo n'o ye Mahamani Bakala ye ale nana ɲɛfɔ k'a fɔ ko maa 48 o de ni tora nin walejugu in na wa a kɛra maaw fɛ maa minnu bɛ yen limanaw ni maramafɛ gɛlɛnw de b'u bolo o kɔ kunungo ntɛnɛ sɔgɔmada a jirala k'a fɔ kunnafoni laban minnu dira maa 51 limanaw o de fɔra ko o de fatura nin walejugu in senfɛ k'a taara ka ɲɛsin dugu misɛnnin 4 de ma minnu bɛ Ansongo mara la Wataguna b'a la Karu b'a la Dirga ani Dawutegef nin de ye kuma ye limanaw Nouvelle Horizon kuma in man di dɛ o la Nouvelle Horizon kelen ka kuma la ko Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafile kɔfɛ limanaw ko transition camanjɛ fanga ko u yɛrɛ a bɛ n'a fɔ u sigira jɔn na sa sabu ni ko karisa tɛ se fɛn na walima karisa tɛ se nin na a ka taa ka bɔ yen limanaw ko Ibrahim Bokar Keita taalen kɔfɛ ko maa o maa bɛ yen ko ni ko n tɛ se nin na n tɛ se nin na maa o maa bɛ yen n'aw sigilen don kunkolodi kɛnɛ kan limanaw kunkolodi a na se e yɛrɛ ma ko camancɛ fanga e ko nin t'u yɛrɛ ka waati selen kunkolo maa min bɛ kunkolo di u ka turu selen ye o ye walasa Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ni ɲɔgɔnna walejugu minnu bɛ kɛ waati ni waati maa bi hakɛw olu de bɛ bɔnɛ u ni na yɔrɔ ni maaw hakili b'a la Ibrahim Bokar Keita ka fanga waati min na a bɛ senna walejugu minnu kɛra Ogosagu Sobanda ani min bɛ tali kɛ Jabali n'a ɲɔgɔnnaw maaw kun ye Ibrahim Bokar Keita ka fanga jalaki nka limanaw a jirala k'a fɔ hali sisan o ɲɔgɔnna walejugu de bɛ senna n'i ye jateminɛ kɛ fɛn damadɔ bɛ yen minnu ni yɛlɛma ma se ka don olu la fiyewu kabi hali Ibrahim Bokar Keita ka fanga a jalakira k'a fɔ olu man ɲi o dɔ bɛ tali kɛ kalanko la o dɔ bɛ tali kɛ lakanabaliya la limanaw ko nin fɛn fila camancɛ fanga na nawo na k'a ma se ka yɛlɛma ni foyi boloda nin wale ninnu na minnu kɛra
minnu bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la nin waati ninnu na. kuma ye nin ye limanaw an ye nin bɔ nouvelle horizon de kɔnɔ sɔgɔmada in na yanni an ka tila ka segin ale ye nouvelle horizon kelen ma. o la n'an bɔra yen an bɛ don fasiridi sɛbɛn min kɔnɔna la o ye l'indépendant ye. ale kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ limanaw ko min ye Mali jamana a bɛ fɛ ka jɛn maa kɔ k'o di l'américain jamana ma ni o ye bamancima kologɛlɛ maa fila ye. o bɛ tali kɛ Fawaz n'u k'a ma ko Ibrahim Dis ani Mimi Uldu Baba ni cɛ fila in. limanaw ninnu segira bamanca wale belebelebaw la minnu kɛra san 2015 ani san 2016 cɛ Sevare Mopti kɛra u segira walejugu fana na Wagadugu ani min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire jamana kan u ka faba n'o ye Abidjan ye. limanaw a senfɛ u ka walejugu ninnu senfɛ ko l'américain jamana maa fila bɛ yen ni o ye Anita Ashok Datar ani Michael J. Ridiring. o maa fila olu bɔnɛna o nin na. l'américain jamana kɔni y'a ɲini ni cɛ fila in u kun ye laɲini sɛgɛsɛgɛli bila u nɔfɛ a mɛnna. u ye laɲini de kɛ sa Mali jamana ɲɛmaaw fɛ minnu bɛ cɛmancɛ fanga kunna nin ye. limanaw k'u ka Fawaz Ould Ahmed n'u k'a ma ko Ibrahim Dis ani min bɛ tali kɛ Mimi Ould Baba ko ka bila u ka bolo kan. limanaw olu yɛrɛ na taa u kiri. walasa hakilila jigin don. hakilila jiginna Fawaz ale ye maa ye maa min n'ale yɛrɛ kun ɲangina an ka jamana faamaw fɛ san 2020 waatiw la. ko o ye a si kaso ani jɔ ka fa o de ka kan. min bɛ tali kɛ cour d'assises min Bamako ale kun ye o baara kɛ ka sababu kɛ a sen kun yera maa 5 olu fatuli la. min bɛ tali kɛ Faransi jamana maa 1 Belgique 1 ani Malien 3 hôtel Radisson bamanca wale min taara k'o sɛgɛrɛ novembre kalo tile 20 san 2015 fo ka taa se maa 20 ɲɔgɔnna ma olu fana fatura olu la dunan maa 14 o bɛ olu la. o kɛra hôtel Biblos min kɛra Bamako yan fana. min bɛ tali kɛ maa filanan in ni o ye Mimi Uldo Baba alias n'u k'a ma ko Umar Yaya. ale yɛrɛ ye Akmi maa mafalenba don wa a tun bɛ baara la Almurabitun o fana jɛkulu tɔgɔ la Burɛ Gawo mara la. ale fana ye maa ye maa min ni an ka jamana kiiri tigilamaw tun ye ale ɲangi. limanaw si kaso ka i jɔ ka i fa o ɲangini fana dara ale kan. u kɔni u bɛ kaso la nin waati na nka min ye l'américain jamana ye. limanaw k'u kɛlen don ka wele bila u ye ci bila jamana faamaw ma u ka se ka nin cɛ fila in bila u ka bolo kan walasa u yɛrɛ bɛ se k'u kiiri cogo min na. l'indépendant kelen in kɔnɔna la limanaw ko boloci min ni o bolodalen don ka ɲɛsin coronavirus bana ma. yɔrɔ an ka jamana ye fura dɔ sɔrɔ n'o ye boloci furaw ye. u k'a ma ko Johnson & Johnson. l'américain jamana de y'a di Mali ma. a jala k'a fɔ boloci in ko a bɛna daminɛ nka boloci in bɛ maa minnu kun kan o bɛ tali kɛ maa minnu bɛ yen ni olu si b'a ta san 18 ka yɛlɛ o sanfɛ. o la maa o maa bɛ yen ko e si bɛ san 18 na ka yɛlɛ o sanfɛ. limanaw dosi 151 ani 200 o de fura nana n'u k'a ma ko Johnson & Johnson Mali la yan nɔ. yɔrɔ kabi juillet kalo tile 10 tɛmɛnen na boloci kun jɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya coronavirus boloci. nka a jala k'a fɔ boloci a bɛna daminɛ kokura utukalo natɔ in tile 23 Mali fan caman fɛ. Kayi b'a la Mopti b'a la Tombouctou Gao Kidal Menaka Tawdeni ani Bamako district kɔnɔna la yan nɔ. a jala k'a fɔ ni kunnafoni in dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ an ka kɛnɛya ko kunna ni jateminɛ kɛ direction générale de la santé Dr Ibrahim Jara ka taa se maa minnu bɛ yen ni olu bɛ comité scientifique kunna professeur Seydou Doumbia ka taa se ladilikɛla conseiller technique minnu bɛ minisiriso in na yen nɔ Dr Ɲoma Sangare ani directeur adjoint direction générale de la santé Abdoulaye Gindo olu de tun b'a ko kɛnɛ kan u ye nin kunnafoni di kunungo limanaw k'a jira k'a fɔ boloci min bɛ yen n'o bɛ coronavirus kun kan k'a bɛna daminɛ. yɔrɔ fura fɔlɔ minnu kun nana n'o ye AstraZeneca ye o banna a mɛnna o de la waati damadɔ kɛra k'a sɔrɔ boloci a jɔra fɔlɔ ko nka boloci kura min daminɛtɔ ye nin ye limanaw u bɛ to senna fo ka boloci fura kuraw n'o ye AstraZeneca kuraw ye olu fana kan ka na septembre kalo natɔ in na walasa ka se ka jamanaden bɛɛ lajɛlen boloci coronavirus ko bana kɛlɛli siratigɛ la. kunnafoni filɛ nin ye an ye nin bɔ indépendant de kɔnɔ aw bonya bɛ a la.
n'an tora kunnafoni sɛbɛnw lakali la an bɛ don fasidi sɛbɛn min kɔnɔ o ye les échos kumana limanaw a ko kuma cayalen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu bɔyɔrɔ min bɛ yen ni o bɛ narena ko kuma cayalen don a ko la sabu limanaw sanubɔ kɛn bɛ sigidalamaw ka tɔɔrɔ yɛrɛ ye o la sa narenakaw fɛ yen u ka sifinnakaw de wulilen bɛ k'u jɔ ka u kɔngɔma ni waleya minnu filɛ nin n'a bɛ ka kɛ narena mara la narena filɛ nin kangaba ale mara kɔnɔna la o la sa limanaw ni ye jateminɛ kɛ waleya min ye nin ye n'a bɛ ka narena sigidaw kungo kɔnɔnaw tɛ to sigidaw tɛ to i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ limanaw k'i b'a sɔrɔ ndamandingɛw i b'a sɔrɔ o sennen dɔ ye yɔrɔ kofɔlen ninnu na a jirala k'a fɔ sanu ɲini ye tiɲɛ ye nka ka sigida yɛrɛ kɛ maaw tɛ se ka sigi fiyewu limanaw ko de ko bɛ ka bali kɛrɛnkɛrɛnnenya la narenakaw fɛ o de la a sifinnaka minnu bɛ yen olu ye farala ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ kɔnɔna la ka u ka nisɔngoya jira sabu u y'a jira k'a fɔ sanubɔla minnu bɛ yen chinois yɛrɛ ka jɛkulu dɔ bɛ yen u ka sanubɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko golden beach jewelry o bɛ narena mara kɔnɔna la yen o bɛ ka sanu bɔ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen la limanaw u ka mɔgɔ foyi tɛ hadamadenw ka sigi cogoya la maaw bɛ sigi cogo min na u ka mɔgɔ foyi t'a la wa hali u bɛ produit minnu kɛ ka sanu bɔ limanaw ko o bɛ kɔlɔlɔ min lase sigida maaw ma o de fana ka ca o la sigida minnu bɛ yen ni olu kofɔlen don nin ko in na narena b'a la lankale b'a la ani jiribani nin ye sigida damadɔ ye ko sanubɔla minnu bɛ yen n'o ye ndamandingɛw ye limanaw k'u bɛ ka kɔlɔlɔba de lase nin sigida ninnu ma a ko siratigɛ ninnu na cakɛda dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko KDMDD olu ye wulikajɔ kɛ ka se ka taa limanaw ka t'u ɲɛda wale min n'a bɛ ka kɛ narena mara la k'a dɔn k'a fɔ sanubɔ o ye tiɲɛ ye maakofɔlen ninnu ka taali la u ka taali de ka sɔrɔ ka t'u ɲɛda a kan k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔla waleya yɛrɛ n'o ye sanubɔ ye a bɛ ka kɛ lahalaya min na ka se ka o dɔn u ka taali la u taara u ɲɛda a kan nka ye u ka fisa maaw ka lakali ɲɛ siɲɛ 100 o la cakɛda min ye nin n'u k'a ma ko KDMDD a ɲɛma minisiri kɔrɔ min bɛ yen n'ale tun b'an ka sigida ɲɛtaa kunna madame Keita Aidambo ani min bɛ tali kɛ sigida dɔ mangana dɔ bɛ yen Mulubali Samake fo ka taa se Usiye Abdulayi Jakite olu maa damadɔ olu taara u ɲɛda sanubɔyɔrɔ in kan u ka fɔ la u ko ka sanu bɔ Mali ye sanubɔ jamana ye o ye tiɲɛ ye nka limanaw ka sigida tiɲɛ cogo sugu dɔ la hali maaw tɛ se ka sigi kɛ lafiya la limanaw ko de tɛ bɛn fiyewu o de la u ye ladilikan kɔni di sanubɔla minnu b'a yɔrɔ kofɔlen ma nka sifinnaka minnu bɛ narena limanaw olu kɔni lɛtiri kɛ ka a ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la maire minnu bɛ yen ni o bɛ narena maa minnu bɛ yen ni olu bɛ narena mara kunna bi préfet ani diinɛ ɲɛmaw k'a ci u ma walasa u ka wulikajɔ kɛ joona narena bɛ se ka kisi cogo min na sabu a jalala k'a fɔ sanubɔyɔrɔ minnu b'a yɔrɔ kofɔlen na sanubɔ bɛ ka kɛ sababu ye limanaw hali u ka sɛnɛkɛyɔrɔw u ka jiri minnu bɛ turu kungo kɔnɔnaw la ka jiri ninnu k'a bɛɛ lajɛlen tigɛ ka bɔ yen wa ka sɛnɛkɛyɔrɔ yɛrɛ limanaw k'a bɛɛ kɛ dingɛw ye maa si tɛ ko i bɛ se ka sɛnɛ kɛ bi ka sababu kɛ nin sanubɔ dingɛ ninnu ye Boubacar Jakite Sarr narena ale de ye nin kuma fɔ Eko kɔnɔna la bi limanaw aw bonya bɛ nin kunnafoni in na n'an tora fasidi sɛbɛnw lakali la an bɛ don sɛbɛn min kɔnɔna la o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana indicateur y'a jira k'a fɔ limanaw kuma fila b'a kɔnɔna la fɔlɔ o ye diɲɛ keleya tɔnba ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la yan n'u k'a ma ko MINUSMA limanaw MINUSMA ale bɛ Mali kɔnɔna la yan basigi de ko la ka se ka jamana basigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔnfɛla ani cɛmancɛ u ye sigi dɔ kɛ n'o ye atelier dɔ ye min kɛra sababu ye limanaw u ka baaraw yɔrɔ MINUSMA mandat kura dɔ farala u ka baara kundama kan kununko ntɛnɛn utukalo tile 9 ka se ka o mandat ɲɛfɔ jamanadenw ye o de senfɛ minisiri min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw koɲɛ kunna Abdoulaye Diop ale ye laɲini 4 kɛ gouvernement tɔgɔ la ko u bɛ ka o laɲini de ɲini MINUSMA fɛ laɲini 4 fɔlɔ bɛ tali kɛ ko u bɛ fɛ MINUSMA ka baara min kɛ o ye bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali kɔnɔ accord pour la paix et la réconciliation limanaw u ka se ka lawaleya a ɲɛ 12 ma laɲini filanan ye mun ye MINUSMA ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw basigi bɛ se ka na cɛmancɛ ani Mali kɔrɔnfɛla la cogo min na sabanan
o ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka bolofara min filɛ Mali la yan nɔ u ka dɛmɛ kɛ limanaw cɛmancɛ fanga yɛrɛ bɛ se ka baara cogo min na jamanadenw bɛ se ka wasa sɔrɔ naaninan limanaw o ye G5 Sahel n'o o ye Sahel jamana 5 minnu farala ɲɔgɔn kan ko ka bamaca wale kɛlɛ ko MINUSMA u b'a ɲini u fɛ u ka se ka o jamana 5 in ka u ka dɛmɛ ta ka lase u ma. O la sa limanaw Abdoulaye Diop ale min ye ministre min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw baara kunna a ye nin ɲɛfɔ a ka laɲini ninnu na a y'a jira k'a fɔ MINUSMA a tigɛlen b'a kan k'a fɔ u ye baara minnu kɛ ka kɔn bi ɲɛ limanaw o baaraw ko nafa yera o la wa o jaabi wɛrɛ yelen don o bɛ tali kɛ jamanadenw minnu bɛ yen ni gɛlɛya b'u kan ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ani hali lakanabaliya min bɛ Mali kɔnɔna la yan MINUSMA sen yera a bɛɛ lajɛlen la ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma. Limanaw kuma filanan min bɛ indicateur de renouveau kɔnɔna la o tɛ dɔwɛrɛ ye limanaw yɔrɔ ni maaw hakili b'a la sirabaka kasara min kɛra Segu ani Bamako cɛ yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Bɛnkɛbugu a filɛ nin ye Kɔnɔbugu mara la n'a kɛra sababu ye maa caman ni de tora sirabaka kasara in na limanaw ko maa minnu ni tora la ko dɛmɛ tara ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu fatura u somɔgɔw ani banabaatɔ minnu bɛ yen nin waati in na ni olu bɛ kɛnɛyasow la ko dɛmɛ tara ka ɲɛsin u ma jɛkulu dɔ fɛ ni o ye jɛkulu dɔ ye kɛnyɛrɛ jɛkulu dɔ min bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ani Mali yɛrɛ la yan nɔ cakɛda min ɲɛsinnen don ɲɛtaa badabada ma n'o ye développement social ye kunungo ntɛnɛn u y'o baara kɛ ko dɛmɛ ninnu bɛ tali kɛ balo ani min ye finiw ye ka taa se fɛn wɛrɛw ma min bɛ se ka maaw ninkun lafiya u ka sigiw la a jala k'a fɔ hakilila jiginna camion 10 tonnes dɔ ale ni car dɔ de ɲɔgɔn sɔrɔ limanaw n'a kɛra sababu ye maa 45 jate laban min yɛrɛ bɔra kunungo maa minnu bɛ ni olu bɛ banabaatɔ ninnu kɛrɛfɛ a jala k'a fɔ bi jate laban min bɛ yen maa 45 o de tora sirama kasara in na maa 32 o joginna ko kɔlɔlɔ in sera du 77 de ma an bɛ waati min na i ko sisan limanaw kunungo hôpital ɲɛnakɔrɔ fɔnba la segukaw fɛ yen nɔ ko ni baara in kɛra a kɛra Segu gouverneur ɲɛna n'o ye contrôleur général de police Alassane Traoré a kɛra min bɛ tali kɛ Nuhum Jara ale min ye Segu maire a kɛra o fana ɲɛna ka taa se Segu maabaw caman limanaw dɔwɛrɛ tɛ min bɛ tali kɛ wale jugu min n'a kɛra sirama kasara Segu sira la ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma kofɔlen ninnu ma. Organisation mondiale de la santé n'o ye diɲɛ kɛlɛtɔnba ka bolofara min ɲɛsinnen don kɛnɛyako ma ko ale ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin banabaatɔ ninnu ma min ye UNICEF ye ale fana ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin banabaatɔ ninnu ma fo ka taa se min bɛ tali kɛ sangɛ 100 ani birifini 100 fo ka taa se balo ma PAM programme alimentaire mondial ale fana ye kalo 1 balo k'o ta ka di banabaatɔw ma ani maa minnu fatura olu sɔmɔw a jala k'a fɔ du kelen o kelen sefa wari 7,000 ani 200 o de dira olu ma limanaw ala ka u dɛmɛ ala ka u sara nin waleya in na kuma ye nin ye dɛ an ye nin bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ aw bonya bɛ kunnafoni la kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni o ye soir de Bamako ye an bɛ don ale kɔnɔna la limanaw soir de Bamako kuma na dɔwɛrɛ tɛ a jala k'a fɔ limanaw waleya dɔ filɛ nin min kɛra an ka cakɛda dɔ la n'o ye Institut national de prévoyance sociale ye INPS limanaw ko nafolo caman miliyari caman kɛmɛ caman de tunna limanaw maaw ma se ka min ta yɔrɔ dɔn bi sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo ma a jala k'a fɔ direction min bɛ yen ni o bɛ INPS tɔgɔ la ale de ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko miliyɔn 800 ani 84 a n'a kunkanfɛn limanaw o de tunna san 2014 ani san 2020 ani ɲɔgɔn cɛ limanaw maa minnu bɛ n'olu ye pension talaw ye olu ka pension dili siratigɛ la i b'a ye nafolo ninnu caman de bɛ yuruku o sira ninnu na INPS ka direction générale min filɛ nin ye ko sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu bɛ n'o ye auditeurs ye olu de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa se sɛgɛsɛgɛlikɛla minnu fana bɛ yen ni olu b'an ka jamana nafolo kow sɛgɛsɛgɛ olu de bɛ a ko kunna ka se k'a lajɛ nafolo kasabi min bɛ yen limanaw san o san n'a bɛ di pension talaw ma i b'a sɔrɔ maa dɔ bɛ yen o b'a nafolo o b'a kun ta ka bɔ a taayɔrɔ kan a jala k'a fɔ san 2014 ani san 2020 ni ɲɔgɔn cɛ
ko jateminɛ min kɛra service technique minnu bɛ ni olu bɛ ni yuruku sɛgɛsɛgɛ kwa a yira k'a fɔ a baarakɛla dɔw bɛ limanaw million hakɛw de bɛ min bɛ kun ta ka bɔ a tayɔrɔ kan k'a bila u yɛrɛ ka compte la k'a sɔrɔ dun limanaw a kan ka di maaw ma maa minnu ni olu ye passion talaw ye ko maa kofɔlen ninnu u dɔnnen don wa lettre yɛrɛ cira u ma k'a f'u ɲɛna u ka ɲɛfɔli kɛ walasa nafolo minnu bɛ yen n'u y'a yuruku k'a bila ka taa u yɛrɛ ka compte bancaire kɔnɔna la limanaw u ka se ka ɲɛfɔli kɛ a la a jala k'a fɔ bi maa caman yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen don a ko la direction générale min bɛ yen ni o bɛ INPS ale ka yamaruya kɔnɔna la baarakɛla minnu bɛ INPS la ani hali passion tala minnu bɛ yen sabu jɛmakanw de don ko u bɛɛ lajɛlen bɛ yen minnu ni sariya tigilamɔgɔw kɔni wulen bɛ u nɔfɛ bi limanaw wa dɔw yɛrɛ bɛ yen olu bɛ sariya ka bolo kan ka ban a sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛlen don kunnafoni filɛ nin ye le soir de Bamako ale de y'a fɔ ka se ka kunnafoni kuncɛ limanaw an bɛna Nouvelle Horizon ale kɔnɔ Nouvelle Horizon ka kuma la limanaw a jirala k'a fɔ min bɛ tali kɛ drogue feerela maa damadɔ ko olu minɛna commissariat du 3e arrondissement fɛ wa drogue feerela ninnu limanaw maa wɛrɛ to ko musow de don muso ninnu yɔrɔ min bɛ n'i ye jateminɛ kɛ 3e arrondissement ale ka wulikajɔ min bɛ sen na n'o ye opération tourbillon ye o k'a ma ko funufunu limanaw ale de ka wulikajɔ kɛra sababu ye Bamako commune de kɔnɔna la ka taa tɛgɛ kɛ muso damadɔ la minnu bɛ ni olu ye ɲɛnaminifɛn feerela alakalenw yɛrɛ ye min bɛ tali kɛ commissaire principal Sadio Kɔnɔ Tomoda ale n'a ka cɛdenw de ka wulikajɔ kɛra sababu ye limanaw ka funufunu n'o ye opération funufunu ye ka tɛgɛ kɛ ni maa damadɔ in na muso fila don limanaw muso denmisɛnnin fila fɔlɔ o tɔgɔ ye ko Fatumata Karabenta u k'a ma ko Merma ani Fanta Traoré n'u k'a ma ko Fantis limanaw a bɛɛ lajɛlen si bɛ taa san 22 ani san 27 la fasidi sɛbɛn Nouvelle Horizon ka fɔ la ni muso fila in limanaw olu drogue feerela cɛjugu don kelen yɛrɛ limanaw o tɛ fa ɲɛnaminifɛn tali la kelen limanaw o y'a feerela cɛjuguba ye limanaw ko a jala k'a fɔ u bɛ baara in kɛ cogo min na i b'a sɔrɔ denmisɛnnin fila de b'u bolo minnu si tɛ tɛmɛ san 16 ɲɔgɔnna kan kelen o ye Seku Dugure n'u k'a ma ko Si o Si bɛ taa san 16 la ani Madu Jara n'u k'a ma ko Touch o fana si bɛ taa san 18 na limanaw ni denmisɛnnin fila in de b'u bolo fɛɛrɛ min b'u bolo o ye n'u sɔmina k'a fɔ maa bɛ yen min mago bɛ ɲɛnaminifɛn na limanaw u sigiyɔrɔ la u bɛ ni denmisɛnnin fila in de ci u ma k'a kɛ i n'a fɔ u bɛ taa foli ta k'u sɛgɛrɛ ni sannikɛla in nana n'a y'i tɛgɛ di denmisɛnnin fila in ma limanaw n'u foli waleyara ka ban o b'a jira k'a fɔ maa min nane filɛ nin ye ale mago bɛ ɲɛnaminifɛn na limanaw o de y'u ka fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min ni muso fila in sigilen don ka denmisɛnnin fila in k'u bila nin ci la nka commissariat du 3e arrondissement Sadio Kɔnɔ Tomoda n'a ka cɛdenw limanaw ko opération tourbillon n'o ye funufunu ye ale ka wulikajɔ a ma ni muso fila in to sabu u y'u minɛ bi u bɛ 3e ka bolo kan wa u y'u bila ka taa sariya tigilamɔgɔw yɛrɛ ka bolo kan dɔw bɛ yen olu bɛ Bole dɔw bɛ yen olu bɛ Bamako kasobonba la kunnafoni filɛ an b'a bila nin kan yan limanaw soir de Bamako de nin fɔ dɛ k'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn aw ni ce aw ka lamɛnniko ɲuman ani aw ka filɛliko ɲuman na ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye ladira kɔnɔ a kan bɛn